fusani sanu ni wariye donga sherife more donga ka fusani sanu ni wariye kemineje sharebo yo isense kemineje haidara yo jama be ko angata بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المشرف لتيفي لجبه أموفون إسلامي كفولين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. على صلى الله عليه وآله وسلم أبا فانيا كحديث سنمونا مني أصبت لنا ببنين حديث منها كو هذا مدين فاتولين كوفي أخبار بلا جلين بجو فو بارا دما دما o bara dama doye jume bambato talen ko fe ka de nyumon to ako munu hakli beji ubangi bagala ka duwa uke ay wati bela jilina alay juladugu tona garsiye don o de nyumon nila munu hakli beji uka makoroba shula el haj muhammad konati ana balmo ani tuna ka de bela jilin saosa ubeje ka ziara babuluda ziara mi nabeke tuna manyuma fatuleum bela jele tuna manyuma ndugure kasababu ke kurane dafalen sebene bolula o mimbe tuna dugu kono ni asebena anga makoro fe tuna ka makoro ba fe o ka cha kontilité aba sibirido avril kalo kle muga ani kononton ani karido avril kalo kle bisaba o kera ziara bayi bolodadi délégation ba wula ka bo Bamako ani jien jamana fanchama ani tuna na dafe du bela jelena délégation sele tuna dugu dondala u kumbera tuna ka don fe ku sensen ka du dugu kono sele dugu kono o ye bara folo mike o ye ku si anga manyuma kaburu domunu me ka tu sinjo ka fuli bla anga shunyuma nununa ani ka du oke uye sufe wajulu kene ba sikira karamo chama tumi kene inka munu ye alaka chilase mauma anyi min soro wajulu kene nunu ka sufe anga je anga odo la menyon fe kalo kura doa andado aw ne do masalonga ya dugu inaya foi mata fo olu janaza ko doere nana ya salo olu be bana gla ka nyina o doere ma ya zoro o do be bolo wore ka minde nyina ma ye sigatala o chama be ala munyona aw ne ne ka salo nda jirana ka kla ka amalo kana nyina Allahu akbar alante angara mo nga ngala fola de o la nya fo nga puma damena ngo kele gwazai aya jando apmaina Allahu akbar sigatola aunga jie maba ashila fialete iyo korodoa na foreka ziara be ede bi jona ko be iti de me ma shi soro ala to tigi dese koyi nga o minu minna e bolo langolo de bi bo abina foyi bolo bo kharata wo fe Allahu akbar o de la du dama do be male kono ya nema dala lu du barka bi soroda fane angara mo idra ka so ki to aka so bangoni nai ko e ba barka nyini nema dala e ba soro Allahu akbar anga seko ginyo imam olu barka soro manti wallahi Allahu akbar ibi to mi no aka so akadi ifatai abi fini min zanga dima ifase ka nyon zanga dima o barka bi soro o matala e na mi da ka so ke be barka nyini iba bo mi kabi anda na kuna ta rabi bulla wallahi billahi ayala ni dinaw ka tu bla safe kabuli kata madrasa sola kabuli ka kla kata yoro wore
ay dumuni kɛ wa a kora wa ay jimi wa ibi fɛn bɛɛ dun n'a kɔrɔ fɔ kɔlɔsili fane wallahi ola tonakaw a y'a jando nin ko in na tonakaw a y'a jando nin baara in na maa kelen tɛ s'a kɔrɔ ni ala tanu ba de ala t'i bɛɛ de kɛ dolo ye ala t'i bɛɛ de kɛ ɲɛkun ye ala t'i bɛɛ de bila mɔgɔw ye ni ala y'a k'i ye i janto a la dɛ i janto a la nalen b'a la a jan b'a la nka k'a su ka k'a kan wulada in na o y'an bisimila u ka misiri la dugawu minnu kɛra yen nalen b'a la o bɛ minɛ u ka imamuw kaburu a n'u ka dugutigiw ni imamuw kaburu dantigɛli bannen an kɔrɔkɛ nana bɛɛ jira an na min ye min ye a y'a bɛɛ fɔ ni ne bɛ wele k'o ladili kɔda a y'i jɔ dɔ kan ko dugu in bɛɛ maa t'a bɔ funesiriya la wa maa kun t'a bɔ sɔrɔ la wa maa t'a bɔ kaari la a y'o dalen jira an na a ka funesiriya maa bali saya la a ka kaari maa bali saya la a ka nafolobatigɛ maa bali saya la a ka misi wɛrɛtigiya maa bali saya la ko a tun bɛ nɔnɔ de biri k'a sigi sirakun na ko mɔgɔw k'a min fu n'o bɔnnaw ye ko min daminɛ ala b'o bin de n ko an bin yɔrɔ de ye nin ye kuranɛ ye min fɔ n'o de bilara ɲɛtaa tɛ yen koyi wa kana abuhuma sɔlihan an balimakɛ de donna sisan an mɔkɛw ni an faw ya belebelew u ye kuranɛ min sɛbɛn bolo la a caman de b'a bolo so kɔnɔ yen a donna ka taa jira n na n'o ye tona maabaw u ye kuranɛ min sɛbɛn o de filɛ nin ye bolo la seereya don kuranɛ ye fɛnba ye a sɛbɛnni ye fɛnba ye o si tɛ k'a jira dɔrɔn ko ala de tun b'u bolo fɛn min ka bon fɛn bɛɛ ye silamɛya la o ye ala kumakan ye kuranɛ an yɛrɛw y'o dɔn ko ninnu jɛn tun bɛ ala kumakan la o kɔrɔ ye ni bangebaa ye baara kɛ siga foyi t'a la den b'a ye o la masaw a ye ɲɛ a ye waledenw kanu a ka hinɛ waledenw na musow a y'a sin don waleden da ka kelen don i yɛrɛ den da ala bi barika don i denw na muso si ma ji bɔ waledenw ɲɛ na ko ala y'i denw lafiya a ma kɛ o danyalen de ye diɲɛ gɛlɛya i m'a ye diɲɛ don o don gɛlɛya kura bɛ mali la dɔ wɛrɛ tɛ dɛ an bɛ dɛsɛ ɲɔgɔn ma barika ntanya dama don o cɛkɔrɔba sɛbɛw a n'o musokɔrɔba sɛbɛw olu ye bɔlɔ minnu duru sokɛ falen bɛ siri a la a tɛ se k'a bɔlɔ bɔ u ko de k'u bɛ o taa sira kɔrɔ de bi an ko an dɛ o ye taa sira kɔrɔ jumɛn ye kaburuya zura mawuludu n'o ye mawuludu nabi ye ala kɛra ka bangeli k'o ye nkalon ye k'o ni kɛ man kan k'a nangari ka fɛnjugu bɛɛ fɔ a ma anw bɛ sa o kan dɛ ziyara o y'an za yɔrɔ ye mori nasi ni sɛbɛn hali sisan n sigilen bɛ yɔrɔ min na n da bɛ n kunna yan n nana ni dɔ ye yanni n ka labɛn n ye n ko ka mun ka dɔ min ala tɛ dɛ sababu maa maa ko sababu ye nkalon ye e yɛrɛ de ye nkalon ye
ni kɔngɔ y'i minɛ i bɛ taa misiri da de la gabugu ni minɔgɔ y'i minɛ i b'a fɔ Ala wa la n'i bɔnna ji la ko Ala minɔgɔ b'i sɔ tigɛ ka Ala to yen wallahi kɛnɛ jala kan Ala o tɛ nkalon ye odo Ala ko sababu ye sababu ye ne Ala de ye Ala ye tiɲɛ a y'a fɔ tan Ala ti martaba si di sababu ma ka kɛ Ala ye tiɲɛ wa Ala ti jasi fiyewu ka kɛ sababu ye o ti kɛ ko n'i jigi da fɛn o fɛn kan ko i kafiriyara ko sabu ko i jigi bɛ sɛbɛn kan ko i jigi bɛ da nasi kan ko i kafiriyalen ye ko n'i jigi da fɛn o fɛn kan ko i kafiriyalen ye u ka kuma ye nin ye an karamɔgɔ nkalon don dɛ o b'a yira anw na k'a fɔ ja anw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ka ko fana kan ka kɛ Allahu subhanahu wa ta'ala ye nka ne bɛ lasuli ni weleda min kɛ kɛnɛ in kan o de ye k'a fɔ anw kelen o kelen an ka segin ka taa Allahu subhanahu wa ta'ala y'an wele ka taa min ma an ka segin ka taa o ma o ye Allahu subhanahu wa ta'ala b'i kanto o kɛkun tɛ adamaden ni jinɛ la o fana kɛra Allahu subhanahu wa ta'ala dɔnni ye nka aya b'a di ko bato nka Ibn Abbas ale b'i kanto ko kuma in laɲini tɛ bato ye ka da ka kuma in laɲini ye Allahu subhanahu wa ta'ala dɔnni ye ka da ka jɔn tɛ se ka fɛn bato i tɛ fɛn min dɔn jɔn tɛ se ka sira fɛn ye i tɛ fɛn min dɔn wa jɔn yɛrɛ man ka nata fɛn na i tɛ fɛn min dɔn ka da kan an bɛ siran tasuma ɲɛ tasuma tigi siran kan ka k'o ɲɛ maa tɛ se ka sira o ɲɛ abada f'a ka sɔrɔ i y'a dɔn o la welewelemada ye min ye kalanden dɔɔnin na k'a fɔ an kelen kelen bɛɛ lajɛlen ka segin ka taa Allahu subhanahu wa ta'ala dɔnni ma ka da kan o de bɛ an nafa o de la an bɛ bato fɛn o fɛn kɛ o bato kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ Ala bato ye an bolo wa an bɛ nafa sɔrɔ o bato in kelen kelen bɛɛ lajɛlen na an bɛ diya sɔrɔ o bato in kelen kelen bɛɛ lajɛlen na wa an bɛ timiya sɔrɔ o bato in kelen kelen bɛɛ lajɛlen na o de la kuranɛ aya min n'a y'a sɔrɔ ko kɛkun ye Allahu subhanahu wa ta'ala dɔnni ye hadisa dɔ bɛna o sɛmɛntiya hadisa min n'a y'a sɔrɔ o bɔra Allahu subhanahu wa ta'ala yɛrɛ la n'a b'i kanto a ye n dɔn yan'an kan bato yali n'an man dɔn a bɛ n bato cogo di o tɛ se ka kɛ cogo si la maa tɛ se ka fɛn bato i tɛ fɛn min dɔn o la laɲini ye Ala dɔn ye an ka lahala bɛɛ lajɛlen na o de la an b'a ye walima an b'a faamu k'a fɔ sɛbɛnnifɛnw bɛ fɛn min yira o de ye k'a fɔ Allahu subhanahu wa ta'ala k'a b'i dɔn ni a nɔw ye a bɛ se ka kɛ nka tuma dɔ an t'a faamu k'a fɔ Allahu subhanahu wa ta'ala b'i dɔn ni a nɔ ye ka da kan Ala subhanahu wa ta'ala nɔ tɛ Allahu subhanahu wa ta'ala dɔnni yira Ala jɔn kelen kelen si la Ala bɛ dɔn ni Ala ye Ala bɛ bato ni Ala ye siran bɛ kɛ Ala ɲɛ ni Ala ye wa Ala bɛ kanu ni Ala yɛrɛ ye ka da kan ni o tɛ foyi tɛ yen n'a y'a sɔrɔ o bɛ jɔn nafa misali kelen ka bɔ kuma kɔnɔ aw kelen kelen fɛn o fɛn n'a y'a sɔrɔ aw ɲɛ bɛ ne sigilen na n bɛ ka kuma mikoro min na aw bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn mikoro in a man kan ka di ka da kan aw tulo bɛ n kan na ne ye ɲininkali sɛmɛ aw kelen kelen fɛn fɛn lajɛlen na k'a fɔ yali mikoro in dilanbaga ye jɔn ye ayi aw t'a dɔn ayi aw t'a dilanbaga dɔn nka o kɔni ye dilanbaga in nɔ ye yali a dilanbaga dɔnna ni nɔ in ye wa ayi mikoro dilanbaga ma dɔn ni a nɔ ye cogo min na wa Ala yɛrɛ t'i dɔn ni Ala nɔ ye Ala b'i dɔn ni Ala ye Ala bɛ bato ni Ala ye siran bɛ kɛ Ala ɲɛ ni Ala ye wa o de ye laɲini ye jɔn na ni jɔn y'o sɔrɔ i ka fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ Ala ko ye o de la ka kumakan in datugu hadisul kudusi dɔ b'a di k'a fɔ ko jɔn Allahu subhanahu wa ta'ala ye min k'i kan wajibi ye k'o kɛ k'o de ka di Allahu subhanahu wa ta'ala ye
o kofe jonti fara abi mado Allah subhanahu wa ta'ala la ni nafla usidi ko fo ala na ke jombulo ala be ke jonye abe ka tige abe ka kulo abe ka sen o ne ala karan be jon serami ola jon ka meta ko be ke Allah subhanahu wa ta'ala aka yeta be ke Allah subhanahu wa ta'ala aka mineta be ke Allah subhanahu wa ta'ala dunta o be ke Allah subhanahu wa ta'ala semba sama ka se yorom na o be ke Allah subhanahu wa ta'ala o koro aka ko bela jele me ke ala koy woni de yinne do jon kelen kelen bela jele fe syaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmu shalihat summa salatu wassalamu ala sayyidina muhammadin السابق للخلق نوره ورحمة للعالمين ظهوره الذي لا يحتجب نوره لجة بحر سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم آمين. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. Mama no ama kosere ni kenenga. Aya debre. Kadaka ni karamwa kene. Na foro ko karibu musoni ka kuma ni kenenga. Kalandi ni fitini. Amano. Meni mikuru tirama ananda punya filafo. Adofo. Kasoro kalang kuma te kadaka kalanti ana. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani. Ama fa masanyi walhamdulillahi rabbil alamin. Masanyi adam ne nyumana abilaba nyumana. Kasoli ni kisijidi Mustafa ka. Chemi noro dana noro pela kilinyi. Febe bora chemi noro la. Chemi na lere noro bora Allah subhanahu wa ta'ala nyera noro la. Aba fanye hadisul qudsi kono. Allah subhanahu wa ta'ala ku kuntu kanzan makhfiya falamma aradtu an urafa qabatu qaddata min nuri wa qultu lahu kun nura Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Abi korati bilang sika wala misra bi karam wocela ni ala karabain sallallahu alaihi wasallam abi fo aledima man la yahtajibu nuruhu lujata bahari badu ina chugo badu na chugo atiseda ni karabain sallallahu alaihi wasallam amba ni seti ala bani fe rasuli ni isi chaman jidini ndibile bayna Anak karamgo Noye Alhaj Sheikhna Muhammad Konate akanye kene siri nima fini nanti ne sansabananye abika nani na nyebina nofe meni kene suina siri nga muso ya haki do ya kono nga kalande ya hukumu kono ni jate de soro ni kene kan oyi jate chinenye angora kalo pamina sisa no ye rajabi akiye mwanu wolo la su Allah subhanahu wa ta'ala nayi ko jansita ni akanu baga yino ya Ahmad al-Bashiri bilibilu ka bilibili Allah akbar chemi me bangi do musufa ala masom musosika di bangi ai akiri me bangi sallallahu alaihi wasallam chemi bangi ma do sanfara wolo la melekaula ama do fara wolo la melekaula abangi ma do ala ka danfen shila ala ifenka ya make nabi masiya na ke o bile ba doye akasaka rasul tumana ni Allah subhanahu wa ta'ala nani akalubrai nyogon soro bisaku izika na ko kaba ka sabara semflabo ni alako bashiru ma dusal bisaka bina alika ya habib Allah akbar ana ko ne kalubara ka ni ka sabarabo sabarai kasi da adasin ni ta
yɛrɛ ka masaya taki o don in su la kuma lasurunyana tuma min na ni Mustafa Kamara gannen don su tɛ yen tile tɛ yen waati tɛ yen ale bɛna a ma in fɔ cogo di alakiraba ko sallallahu alaihi wasallama a ko setigi ala yɛrɛ y'a ka kudratuya masaya tɛgɛ da ale kamakun filanan fa alhamani ilmal awwalina wal akhirin a ko setigi ala o yɔrɔ la a ye fɔlɔmɔgɔw ka dɔnni ani dɔnni min bɛ na kɔfɛ Allah subhanahu wa ta'ala k'a y'a bɛɛ lajɛlen jigi ale kan o yɔrɔ la kirabe sallallahu alaihi wasallam aku amaima at-tahiyatu lillahi az-zakiyatu lillahi at-tayyibatu salawatu lillahi seti ala yare akano bagai jari chukodi aku assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh aku kisi de ele ne setigi ala ka nabi mamba wale ala ka hina biyo cogoya na baraka biye o cogoya ziyara ye fila ye ka taa bɔ i mɔgɔ ɲɔgɔn ye aw fila bɛɛ ye ɲɛnɛma ye o ye ziyara ye i ka maabaw fatura ka t'i jɔ kaburu dɔ na k'u lajɛ ka duwawu k'u ye o ye ziyara ye an b'o kɛnɛ ka su in na nga muna ziyara in bilala 29:30 la kɔrɔ de bɛ ala ko ma kɛ gansan dɛ ne b'a ɲini aw fɛ maa o maa sigilen bɛ kɛnɛ in kɔnɔ ani minnu tɛ yan ani minnu bɛ k'an lamɛn ani minnu bɛ n'an filɛ aw bɛɛ ka jɛ ka duwawu kɛ Elhaji Sheikh Mamadou Konate ye n b'a fɔ aw ye n tɛ sɛgɛn n tɛ ɲina n'a sɔrɔ la ne Seginna Jawara ne ye bɔgɔ ta paki dingɛ kɔnɔ Mopti Sagila k'a dan kun ka taa biriki gosi n karamɔgɔ ye k'a ka so jɔ ala kama kira kama barika ɲini kama ka mina nɔgɔ ko ka ɲɔ susu n'o senjele o bele jale ko ne y'o barika dɔ sɔrɔ n y'a ɲini ala fɛ ala ka barika d'a ma min ka bon ne yɛrɛ ta n y'a fɔ ni condition min ye ziyara selen a sera ma n ka so a ko n karamɔgɔ n b'a fɛ an ka ziyara kɛ le 20, le 21, le 22. Ah, ngo Konate nga gɛlɛyara. Ne talen maga ne ni cɛba dɔ ye ɲɔgɔn ye ko Abdul Aziz Agib Sore Moshido san o san a b'a ɲini fɛ n ka taa ka waga mawuludu kɛ ala m'a latigɛ n ka se k'a kɛ donc ɲina a ko n ma k'a bɛ kɛ le 21 le 22 e ka wagati donna o kɔnɔ san o san n b'a ta cɛ san o san ne b'ale ta cɛ nka n b'a ɲini fɛ ala kama ɲina aw ka jɛ ne kɔ aw ka taa ziyara kɛ n ka duwawu b'aw kɔ parce que ni Usman Sherif Madani Haidara bɛ kɛnɛ kan ne bɛ yen o bɛ ne bɔ donc n b'a ɲini fɛ aw ka jɛ n ma n ka se ka taa o fana ta kɛ ne ni o cɛ yɛrɛ ka ɲɔgɔn maga a sababu ye jɔn ye ale Mamadu Konate parce que ale de karila ka 2,000,000 ni 30,000 ta ka taa di a Sheikh Usman Sherif Madani Haidara ma k'ale bɛ maloya k'a fɔ ne ye k'a bɛ ne la hiji Usman Sherif Madani Haidara ye n wele ka wari da ɲɛkɔrɔ ko wari filɛ i ka kalanden ko k'i k'a minɛ k'i ka taa hiji ko ne ka kalanden tɛ e de ka kalanden don ne ta tɛ a ko i ŋaniya de y'i bila ka taa hiji an b'a kɛ cogo di n ko n bɛ taa e de ka agence la n taara o min na ni mɔsikɛ in ye ɲɔgɔn dɔn o sababu de la aa ko o tuma na an karamɔgɔ n'o de don an tun y'a fɔ mɔgɔ dɔw ye ko ziyara bɛ kɛ le 21 mais an y'a wuli e kama an y'a wuli e silamɛw wala ni ma kɛ hɔrɔn ye n bɛ kɛ silamɛ ye ni ma kɛ silamɛ ye n bɛ kɛ hɔrɔn kɔni ye
ne taar'o la ka tila ka segin ka na bɛn ziyara ma silamɛw ni ma nin fɔ n bɛ kɛ fisiriwale ye dɛ الكريم إذا أكرمته ملكته اللئيم إذا أكرمته تمرد ما با نيا بنيا إبا سرو كامرا nga mani ni yo bunya obi ya dali ka kafa abika nyina ka kaf sani salamu ziyara la beni ninali anya karti ulabe karti labena anya nyemo ya takadi jonma ko bi ka adem fay oye as-sayyid الشريف عثمان مدن حيدر ale de kɛra ziyara in den fa ye ne ni konate tagamara an taara sama an ye kariti d'a ma a y'a minɛ ni bonya ye k'a minɛ ni wasa ye a ko ni ala sɔnna ma ni ma dɛsɛ ni ko ma don a kɔrɔ aw bɛ ne ye nka n'aw ma ɲɛ n ka ciden bɛ na ni ma na n den kɔni bɛ na o ye wajibi ye a y'o layidu di an ma cɛ min don a ma deli ka layidu tiɲɛ n'a ko n ko a b'a kɛ n'a bɛ min na a b'o la n'a tɛ min na yɛrɛ a t'o la o la yan'ale ka se kɛnɛ kan lidɛriw tɔgɔra groupement tɔgɔra an ye cɛba min sɔrɔ an bolokɔrɔ o de ye a sheikh muhamadu musa jalo ye o muhamadu musa jalo ɲina ale woloba de ye banene ye bamako mawludu ko bɛɛ bɛ ale de bolo a ye bamako muso bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ko san o san ni mawludu jɔra ne bɛ diplôme di fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ko ɲina olu yɛrɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ka diplôme kelen di ma ka ne bonya ni a ye ale woloba y'o kɛ ne ye ɲina n'o nana nin kɛnɛ in kan ne ta tɛ nin kɛnɛ in ye dɛ ale de ta ye nin kɛnɛ in ye o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ nabaga bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn an wasara an ma jigi ko o ko ye an y'a sɔrɔ a b'o sanfɛ an ma jigi ko o ko ye an y'a sɔrɔ a b'o sanfɛ an bɛ ala deli san caman ta bɛ ala bolo ala k'o yira an na yanni n ka don kuma la n dɔgɔkɛ i b'a dɔn ala ye kow tila a ko kuranɛ kɔnɔ a ko nahnu qasamna baynahum ma'ishatahum fil hayati dunya ورفعنا بعدهم فوق بعد درجات ليتخذ بعضهم بعدا سخريا الله أكبر جنلاتك يروي على يدم دم فسان يقولي يبي برندوكنا يكا جونته يبا سورة على فين يرى كفسي مجنت لالو تقولا على يبلا سانفه الله أكبر ala y'a ka tilali kɛ an bɛ ala deli a ye min di an ma k'o kɛ an garizɛgɛ ye ala ma tora an ka sɔrɔ ma Seydina Ali y'o de fɔ a ko radina qismat aljabbari fina lana ilmun walil a'da'i malu fa inna almala yafna an qaribin wa inna alilma yabqa la yazalu ako ala ye kiri kɛ a y'an jugu sɔn nafolo la mɛ bi a ye dɔ d'an yɛrɛ ma ka dɔnni d'an ma ka nafolo d'an ma a ko nafolo gansan n'a ni dɔnni tɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ ban mɛ dɔnni hali ni nafolo t'a la nafolotigiw mago bɛ dɔnni de la n'ala ye dɔnni di maa min ma o de ye ko bɛɛ ye o de la ciba tun b'a bolo fila kɔrɔta a b'a fɔ wa qur rabbi zidni ilma a m'a fɔ ala dɔ fara n ka wari kan a b'a fɔ ala dɔ fara n ka dɔnni kan ka ala deli
nene aw ala ye fitini min di an ma ala ka dɔ fara a kan amin ala ye dɔ di bɛɛ ma tiɲɛ dɔ ta ye kuma ye dɔ ta ye kalan ye dɔ ta ye alimamiya ye dɔ ta ye moriya ye karamɔgɔ min bɔra ka kuma n tɛ kuma jawara ka kuma kan mɛ n dɔgɔkɛ min bɔra ka kuma sisan i b'a dɔn ko da ma kuma dusukun de kumana tiɲɛ siga t'a la da ma kuma dusukun de kumana ale bɔra yɔrɔ min na a bɔra cɛw minnu na olu bɔra cɛ minnu na olu bɔra cɛ minnu na n b'o kelen ka kisa f'i ye yanni n k'an ka walanda daminɛ yaasa i k'a dɔn ale ye duwawu min kɛ su in na hali n'an ye mikoro kuru ka taga baara ɲana Muhammad Abdullahi Suwadu o de la maa dɔw b'u yɛrɛ sɛgɛn nin jamana ninnu anw kɛlen kɔfɛ ka dalilu ye maa bɛ n'i ka manamanakan kɛ ka imamu ɲɛnamini wa i b'i yɛrɛ sɛgɛn tile bɔlen kɔfɛ tile bɔlen kɔfɛ tile bɔlen kɔfɛ o de la arabu zirindalaw b'a fɔ u b'a fɔ ko law tala'a annasu kulluhum ila kannasina liyusiru turaba ala sama fasayutiruna turaba ala anfusihim wa yabqa as-sama'u hiya as-sama' safiyat al-'ayni ni diɲɛ bɛɛ ye furananta k'u bɛ fɛ ka buguri poussière wuli k'a kɛ ala ka kabanɔgɔ in kan diɲɛ bɛɛ bɛ sɛgɛn u bolokolo bɛ ja u b'u sigi poussière tɛ se ka da ala ka kabanɔgɔ la a bɛ laban u yɛrɛ la o kuma la Muhammad Abdullahi Suwadu yanni ne ka don n ka walanda la i b'a dɔn ala ka jɔnw maa de bɛ sɔrɔ kuma bɛɛ k'u dalakɔrɔbɔ siga t'a la don dɔ la maa dɔw bɛ tɛmɛlen u ɲɛ b'a la ala teri in bɛ nalen waliju bɛ nalen ko k'u b'a fɔ cɛ min ma k'o ye waliju ye ko nin tɛ wa o ko awɔ dangaden dɔ tun bɛ jama cɛla ale ko ayiwa ne kɔni bɛ min dɔn yaasa an k'a yira a la ko waliju tɛ a ye dɛbɛn da ne bɛ n da kɔnɔ a b'a meleke n na ni karamɔgɔ sera yan a b'a fɔ a ye ko karamɔgɔ an ka mɔgɔ dɔ fatura e de garizigɛ b'a la i bɛnna n'a ye sela kan yaasa a k'a dɔn ko nin tɛ ala teri ye n'a y'i jɔ tuma min na k'a fɔ Allahu Akbar ne bɛ fini sama ka bɔ n bɛ dɛbɛn foni ka bɔ n na ka wuli k'an jɔ k'a fɔ karamɔgɔ ma o ko e ye waliju ye waliju min tɛ hali su ni ɲɛnɛman dɔ ka bɔ ɲɔgɔn na o ye waliju jumɛn ye Allahu Akbar a ye ko de lamaga dɛ ale nan'i da u ye dɛbɛn meleke a la cɛkɔrɔba nana u ko ayiwa ko dɔ bɛ yan ko karamɔgɔ an ka mɔgɔ dɔ fatura an bɛ fɛ i ka sela k'an ye kɛnɛkan fagali o fatura tuma jumɛn karamɔgɔ i garizigɛ de ye ni su ye sela kan a ko o tuma la i ye sufu jɔ sufu jɔra a y'i jɔ ko Allahu Akbar ale b'a la ko Allahu Akbar ninnu bɛ yɛlɛla a kɔfɛ yɛlɛ labanna jumɛn na ale ye Allahu Akbar wɛrɛ fɔ olu bɛ k'a fɔ i tɛ wuli wa wuli ayi inna lillahi ibadan futana طلقوا الدنيا وخافوا الفتنة نظروا إلى الدنيا فلما علموا أنها ليست لحي سكنا اتخذوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا ألا تريدوا به ولو يجني فرصة وسرنا فتنة ويردي ألما ولو ما جني جاتي فوي ولو ne ala bɛ ɲɔgɔn fɛ ni ko i bɛ yɛlɛ u la e makari de b'olu la olu de bɛ yɛlɛ e la wa ala teri bɛɛ bɛ tan fo maalankolon ka sɔrɔ ka bila i la Jawara ye duwawu dɔ kɛ a ko ne fana tilala ko n fana k'a fɔ n ka duwawu laban na an b'o fɔ an karamɔgɔ ye ale yɛrɛ b'o kalama ka tɛmɛ ne kan duwawu bɛɛ tɛ jaabi ayi duwawu bɛɛ tɛ jaabi ayi dɔ bɛ yen fo ala k'i ka adamadenya jɔ i la
dobe fo ala ka kodo yira ila ka doki yere fana ya adamade na fambe jabira ibe bo adamade ya lawo ibe ke fenwore ni be nisodia soro fambe la nya ko bela jelena e duska se koti ibe wasa soro bela jelena o kuma le tika adamade ibe ke melekadi min dira karamogo afa alhamdulillah rabbil alamin ma chama be urdi kala be ku kan ñogon soro ta soro am ala dili here ala ka jidi amin bon salama ne bna nga wajul damne me an ye flamu ya ye flaba manay sigatala ante se munu chama ina seli laban chogodi seli labana nunu bala ko ite wuliwa ama wuli ale ma wuli adale ndoye ajotala ka wuli ke ama se ka wuli ha ja depuis chokoroba jora kuna ka fa Allahu akbar Azrail ya ka barake Allahu akbar ala boso ale sara ale te datuguni ha ebe wuli ka jo ala teri ka yelo la ka fo ma ko o te wali juye mami yoke o de modemba mbole o de fatia ta anye 600 ha bele wa yani fatia to beta hami bela jelen lana wallahi siga shitala kada kal ne kuma fotugo me ibado ko ay ninte kuma kelay ay ne dusugunde wallahi wa dusugun ni dusugun nyana ko bela jelen de nyana ala karabote ako ala inna fil jasadi mudghatan idha saluhat saluha al jasadu kullu wa in fasadat fasada al jasadu kullu ala wa hiya al qalb ko imbe yode adamade ni dusu nyana ala karakote ako morso ni do be adamade na mamboere o morso ni na le nyana adamade be nya ateke hasidi ateke nyengwe ateke ma korofolay ateke ma ngane juguye meno tiena kaba alna sella ka tempere dusukun ni dusukun mai seli yerete yele seli tetarola seli dabo kunde ya saka dusukun nunya siratalla ame ala deli nene aw ala ma dusukun man dirama amen jallo abe haketo nya fo tuka mina an ye den folo we den folo kuma tuko kuma dola parce que bi iba do an na kunte kelen ay tajme an na kunte kelen de ay jallo parce que nya me do ko ambi na ya kanti na fenyini no do konate ay bama ko sira iranel na betara jallo fenyini ya wallahi nambi na ya kabobo mako kabo anda oro nyumauna kabo an shioro nyumauna am se ka sunugo am fere makasura am senge ka don ka kilometri chama ke senge na kanaya nini chokoroba munu be ya tuna chokoroba waliju munu ye qur'ane sebe utegela munu be tafsiri ke ute qur'ane laje nulu tse ka kodlan ayene ka mobile clead manabe taso jallo nemana do go no mo ko ne ka duga wala ay nebe na de nunu nde ka duga o kene fanga ñoko famia de parce que on be akida do de kan ma do be akida do kan ulu bolo ma mi be kaburu kono kabaka salidu ulu fe hale ala kira ere aka ko banedu o on ulu ta akida kele kan ulu de ba foko no ko ni ma sara ka ba ko ateka fo iglan nyene man ko miseka fenglan isonoma isonama kunine hami be na miseka na fo konate ni problem ben dala abe duga o kay ala o dagale do wal mo madaga am akila tle o kla am kle ko de ko o ni mamun dona no ye u ka nyene mayala ulu done kaburu kono yali ala kumba fo karza ni kumbila kunu la horma bila me bi isara ila horma bana makero masaye am bo aka kula de no masado ni bila mbi ka kula me ni tila mbi ntai ka kula o mandi de aga hina ka boma on na kunye jumenye ala chebado betuna ulu maye ala tanake
cɛba dɔw bɛ yan kunu n'olu ye duwawu kɛ ni binganikɛla bɛ fɛ ka na tuna a tɛmɛnen kɔfɛ yan de a bɛ ɲininkali kɛ an ma se tuna ma wa o b'a sɔrɔ a tɛmɛna o bɛ kɛ gansan wa ni ni ala tɛ ɲɔgɔn kalama o bɛ kɛ wa ala anw bɛ na olu fɛ yen ala karisa lahɔrɔma dɔ bɛ ale bolo e Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ yen o lahɔrɔma kama nakun de filɛ ne kɔni nakun ye ne dɛ bi jurajugu tuna di fara don kɔni ɲɛsi a la kɔnɔ tɛ baalimata de n'i taara su la n'i ye min fɔ o bɛ minɛ n'i turunana ka taa ɲɛnama la n'i ye min fɔ o bɛ minɛ bamananw ko warasu tɔmɔmaga ci wara ka boli dɔn ala ka gɛtura minnu filɛ an bolo yan nin ye an bɛ minnu dɔn yan ka kɔrɔ ani an kun tɛ minnu dɔn ni ala sɔnna an ɲɛ ka daw ka bi u sɔrɔ nɔgɔya o kana u ka ko dɔgɔya aw bolo dɔnnibaga minnu filɛ an kɔfɛ i t'a dɔn fiyewu ko ninnu sɔrɔli ka gɛlɛn fo ni kelen bɔra i sigiyɔrɔ la ko n bɛ taa Jalo fɛ yen n bɛ taa Jawara fɛ yen n bɛ taa Abu Jalo fɛ yen u ka dugawu kɛ i b'a dɔn ko Sumaraba ye nɛrɛ ye tuma dɔ la tile b'i bɔ ka bin k'i t'u da la i tɛ don yɔrɔ sɔrɔ bi olu filɛ an bolo yan nɔgɔya da bɛɛ la a da ye fila dɔrɔn mɛ o ye hɛrɛba ye an bɛ na ni minnu ka ziyara fana na o delila ka a question di yan ko an bɛna jɔnni kelen ziyara tuna bɛɛ ye cɛ kelen den de ye ni kɔrɔna min filɛ bolola kɔrɔna don minnu ye a sɛbɛn u tɛgɛ la olu kaburu de ziyara tɔ ni ye bolola kɔrɔna de ye min sɛbɛnra korobolo ni mangoro fara la ni min bɛ tuna yan a bɛ taa bɔ a si ni si tɛ kelen ye dɔw bɛ yen a tafsiri kɛlen don daba dama de la salon an natɔ bɛnkɛ Amadu ale filɛ an kɛrɛfɛ an bɛ nalen su minnu kaburu ziyara suko la jiri suma min filɛ dugu donda la denkɛnin kɔrɔ ale y'a ye dɔw kɛlen bɛ ka kabakuru cɛ k'a to sira kan ka tila ka jiribaw tigɛ k'a bin i tɛ se ka don fiyewu fo n'i sira bila bɛnkɛ sigilen filɛ bɔn an bɛna na kaburu minnu ziyara ale y'a ye o su dɔw yɛrɛ de wulilen don Bakumaru an b'a fɔ ten ko Bakumaru olu b'a fɔ cogo min na n'a ye misiri wele tuna yan ala tun y'ale sɔn kan na nka mikoro ko tɛ dugu dɔw bɛ kilo 18 u b'a fajiri wele kan mɛn bɛɛ b'a fɔ ko Umaru tun bɛ anw ka misiri la yan ale y'a ye suko la o de wulira a bɛ ka kabakuru ni jirikuru ninnu sama ka bɔ sira la ka sira jɛman to salon a y'o de ye ɲinan n filɛ ka min fɔ lahara bɛ segin a kan an bɛ diinɛ gɛtura dama de cɛla yan ala bɛ minnu sagoya la
ci kwana ka galo tigɛ ka ɲɛnama ninnu to yan an ka cɛkɔrɔba bɛ yen an ko a ma ko ba tamana a ye an karamɔgɔ ye dara kanu kojugu kunu n'i y'a ye ale wulilen don ka jɔ jamakulu b'a nɔfɛ su la o ti da dɔn n'a ye bana kɔrɔla ye de la kunu o kunu kelen an ka cɛkɔrɔba bɛ yan tɔgɔ fɔ bi ko in cɛ nka mɔkɛ don a bɛ kelen na yan su in na kira muhammadu y'ale tigɛ ta ka taa yɔrɔ dɔ jira a la kira ko a ma ko ni mɔgɔ ye fɛn o fɛn fɔ nin yɔrɔ in na k'a dugawu bi jaabi ayi ni y'o sɔrɔ sini o yɔrɔ ti filɛ ale de ye ne ta n tɛgɛ ma a ko n b'o de ni na yan a ko i cɛsiri n bɛ dugu in dilali ko la a ko kira de ye nin yɔrɔ in jira ne na n'i ye dugawu min kɛ a k'a bɛ minɛ kunun de hayidara ye ne tigɛ ta suko la ka taa yɔrɔ in jira ko konate ko yan ne y'a da ye yan wallahi lahara bɛ segin a kan n'i y'a ɲini ala fɛ ni nkalon don ala kana ɲɛ da mamadu kan ni kira y'o yɔrɔ jira ale la kira mɔdenkɛ ko konate ko nin y'a da ye a baara banna kira mɔlɔmɔlɔ de a ɲɛfɔ o tuma na an bɛna na minnu ziyara u ma sa dɛ n mɔkɛ dɔ bɛ yen an ko a ma ko amadu bilen bɛn amadu bilen bɔn amadu bilen ale de an k'an tilara mawuludu la saa dɔ la dugu tila fɛ ne bɛ to ka yaala n bɛ don kaburu ninnu kan kelen kelen ale nana fɔ a ko n mɔdenni a ko dugu ɲagamina dɛ a ko nka hali n'a y'aw tora aw kunkolo kan tona t'i dilan fiyewu fo san 7 tona an ye ɲɔgɔn ta ka fili ko caman kɛ dɛ faamaw dɛsɛra kiri dɔw tigɛli la anw fɛ yan mɛ bi a kiriw ti banbanna o yɛlɛma ka taa nin ye a ye sogo in fɔ nin ko san 7 salon de tun ye a san 5nan ye ɲinan a y'a san 6nan ye bɛɛ min bɛ dugu kɔnɔ ɲinan a y'o ɲininka a bɛ san 30 bɔ tora kuma ni ɲɔgɔn bɛn sɔrɔ su de y'a fɔ ne mana olu kaburu ziyarali an ti foyi sɔrɔ o la ni hɛrɛ tɛ kuma janti an bolo nabaga ninnu an b'u fo dɔrɔn k'u waleɲuman dɔn k'u barika da aw minnu fara nana a b'aw cɛsiri sunɔgɔ yɔrɔ tɛ an bɛ minnu ka kuma kan mɔgɔw b'u la minnu taama n'u sen na ka taa Maka o de ka ca layi malukɔrɔ mɔkɛ dɔ n ye amadu bilenman min fɔ sisan n'o ko dugu bɛ dilan san 7 o kɔrɔkɛ de y'ale ye a taamana sen na ka taa Maka ale muso de y'a ka hiji nkɔ ta ka di ne ma ko n mɔdenni ko nin y'i mɔkɛ ka ngɔ ye n y'a ɲini ala fɛ a taara Maka cogo min na ala k'i taga ten musokɔrɔba min bɛ n mɔmuso min bɛ n ka so an fɛ Bamakɔ ale de don a ye n tɔgɔma de ka ngɔ ta ka di yan a ko nin hɔrɔma kama ala k'i ɲɛ da Maka kan ne taara Maka mana n'aw ma olu kaburu ziyara parce que an ye dɔw ye ngɛrɛ bi n'i y'u minɛ cogo dɔ la u b'u kɔnɔ fara n'i y'u dɛrɛ cogo dɔ la u bɛ taa k'u woro to i bolo parce que o kuma o ŋunuŋunukan de bɛ yen ne ti mɔgɔ woloma ka bɔ mɔgɔ la
ne ti kaburu woloma ala b'a dɔn sijɛw bɛ dugu kɔnɔ yan ne bɛ turulen n bɛ don kaburu o kaburu la n'a kaburu bɛ du dɔ kɔnɔ tuna yan dugu bɛ jɛ ka ne ka wari sɔrɔ i ka bulonda la o b'a fɔ de ko Madu tɛmɛna yan a ye sijɛw ɲininka donc ne ci na kaburu kelen kama tuna bɛɛ ye ne ka kaburu ɲuman ye tuna bɛɛ ye ninnu ka kaburu ɲuman ye dɔw b'u kurula u ngɔnɔ kan yan ye faso de an tɛ se k'a fɔ yan dɔw b'u kuru ngɔnɔ kan ko an ɲɛsinnen don kaburu kelen ma kaburu kelen jumɛn ma ɲɛsin kaburu ma a dɔw bɛ taa kɛ kaburu donba la n'i ye kaburu ziyara i b'a bonya sɔrɔ kɛ Haidara tɛ nin ye wa Haidara kelen kun bɛ taga kaburu ziyara Tamani don dɔ a tora kaburu dɔ la a fɔra ye kaburu dɔ la ko Usmani n'i taara so ji dɔ bɛ daga kɔnɔ yen n'i ye daga in ji soli k'a min i bɛ dɔnni sɔrɔ i bɛ kodɔn sɔrɔ i bɛ faamuya sɔrɔ Haidara ko kaburu dɔ la ko daga pɛrɛnnen don ko ji t'a la a fɔra ye ko t'a lajɛ minnu ye kuma in mɛn u bɛ yan Haidara taara sɔrɔ daga in bɔra ji de la f'a bɛ bɔ a y'a ji soli k'a min o sɔrɔla kaburu dɔ de la mana maa ɲuman ti fɔ yɔrɔ si fɔ maa ɲuman min ye i janto i maa ɲuman tɔw su la mana an bɛ dugawu kɛ kuma ti ne fan fɛ ne ka foyi tɛ su in na bonya ni barika da kɔ k'a ɲini ala fɛ hami minnu bɛ aw ni anw na ala k'a hami bɛɛ nɔgɔya hami minnu bɛ aw ni an na ala k'a bɛɛ nɔgɔya karamɔgɔba ninnu ala k'u mɛn an ɲɛfɛ dugu jɛlen n'o bɛna kari don ma avril kalo tile 30 san 2017 sɔgɔmada fɛ maaw y'u ɲɛsin kaburudonba la kuranɛ kalanna ka caya siɲɛ 14 kuranɛ durusilaw caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ ni kuranɛ jigi ninnu kɛnɛ kan ala kofɔw fana kɛra ka caya istighfaru ni ka seli alakira kan o ni ala dugulen tɔgɔ min dira ka wele ni a ye o caman kɛra o kɛɲɛna ni an karamɔgɔ ani an ka shirifkɛ Seyid Sherif Ahmad Tijani Usman Madani Haidara ka nali ye a kunbɛra ka sinsin ka don dugu kɔnɔ k'a bisimila bisimilaliw tɛmɛlen kɔfɛ a fana taari sen jɔ an ka su ɲuman ninnu na ka taa o ziyara ka taa foli bila u la ka dugawu kɛ o ye bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ kaburudonba kɛnɛ in kan kuranɛ minnu tun kalanna o dugawu kɛra an karamɔgɔ Shekna Jawara fɛ dakurunya foliw kɛra yen nɔ ani bonyamasegin kumaw kɛra kɛnɛ in kɔnɔ kuma laban dira an ka shirifkɛ ma n'o ye Sherif Ahmad Tijani Haidara ye ale a ka cɛkɔrɔba ka ci lase n'o ye an karamɔgɔ Seyid Sherif Usman Madani Haidara ka sɔrɔ ka dugawu kan labanw kɛ الحمد لله الفرد الصمد الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا والصلاة والسلام على خير العنام سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة الزاهدين وعلى آل بيته الطاهرين وصحابته الطيبين ومن والاهم أجمعين إلى يوم الدين أمبي ألفو كعلى بركة كشين نمانيني على فيكو كربا كانوا يكرا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم أني كرا سود مسانمو أنا كصحابة نمو أني مغنما منو فرلوك أني بارا نما كلي فوقتا سجنولي ما يربي على كانني أو يقولون وتملينكو عم بيبفوني الإسلامية كفولينو دي عركة كشي كان بلا جيلينكا ربي على كانا حموغلا على كان سكو داما labangu nyuma be ala bolo ala ko no ya nawye ala ko kaka ala ya kama ne ala kira horomay sallallahu muhammad wa ali ala fole ala tanne ambi kana min kabini kana badoy ni ode wole ko ziyara kene ni ziyara koro ko bonyogonye nyana mawye
an ɲɛnama dama walima bɔɲɔgɔn ye an ka maabaw ye ou bien an faw ye an masaw ye minnu taara ka na u lajɛ an bɛ o ta nɔ dɔ la n'o de ye alakiraba muhammad sallallahu alaihi wa sallam ale nɔ la min sɔrɔla ale yɛrɛ nɔ la ni kira yɛrɛ ka baara kun ye ka taa ziyara kɛ suw la ka t'u lajɛ ni histoire kɔnɔna la silamɛ histoire b'o dogo fiyewu hali ni ye ɲininkali kɛ sahaba fɔlɔ min donna madina usman bin maz'un wa mina fatura kira yɛrɛ ye gabakuruba dɔ ta k'a bila a kaburu a kunyanfan fɛ ko mun ka sɔn hakili ka to nin yɔrɔ in na waati ni waati n bɛna n balimakɛ ziyara o kɔrɔ ni ziyara ni nɔ don ko o de bɛ ka nɔfɛ tugun an b'a ye kira muhammad sallallahu alaihi wa sallam a ye min sɔrɔ ale nɔfɛ o nɔfɛ tugun don an filɛ o kɛnɛba dɔ de kan sunna labato dɔ la an bɛ jɔyɔrɔ min na yan bi Seydi Sheikh Usman Madana Haidara an bɛ ale ka sigiyɔrɔ la sabu a y'a kanu ka se nin kɛnɛ kan yan mɛ ka bɛn waatiw cogoya ma bi janaja dɔw tun b'a bolo a bɛ se 2 ɲɔgɔnna ma walima 3 ale kan ka ye minnu bɛ kɛnɛ kan o la dekun cogoya kama a ye anw wuli ni a ka kuma ye ni a ka ŋaniya ye hali ni a yɛrɛ ma kɛnɛ sɔrɔ farikolo la ko a ka dusukun bɛ kɛnɛ kan yan a ka ŋaniya faralen don kɛnɛ kan yan alhamdulillah an nana sɔrɔ o sabatilen don yan sabu a baarakɛɲɔgɔnw nin diinɛ in sira kan mun ka sɔn silamɛya kira Muhamadu Mustafa a nana sira min ni a nana o bɔ an ye ka silamɛya sabati o kelen ka Seydi Sheikh Usman Madana Haidara ni cɛ minnu jɛlen don o baara la ka se k'o sabati an nana o cɛ caman sɔrɔ yan nin baara la kɔrɔ o tun b'a wasa nka ka fara ale yɛrɛ ka Konate yɛrɛ ye jɔnni ye a bolo o la ko hali n'ale ma kɛnɛ sɔrɔ anw kana fara nin kɛnɛ in seereyabagaw kan seereyali dama de don sinon a ka ca la jɔn n'i ye baara min kɛ o de ye fɔlɔ ye hadamaden bolo i ka baara tɔnɔ sɔrɔli o de ye fɔlɔ ye o la nin kɛnɛ ninnu sigili ka duwawu kɛ ka ɲɛsin nin tagabaa ninnu ma silamɛ su bɛɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na Konate a faw a mɔkɛw ma an b'a dɔn nin ziyara kɛnɛ in o bɛ a dafalen sɔrɔ ne kɛra ka hadisa ye kira ko ten ni mɔgɔ fatura e ka baara bɛɛ jɔra fo n'a kɛra fɛn 3 ye o fɛn 3 laban a ko den ɲuman ko n'i ye den ɲuman to i kɔ o den ɲuman hakili tora e la ka dugawu k'i ye ko o dugawu dafalen bɛ sɔrɔ i ka kaburu kɔnɔ o la an bɛ o kɛnɛ dɔ de kan ni o ye Konate ka fara a balimaw kan a kɔrɔ n'a dɔgɔw kan u ka hakili sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ an ka dugawu kɛ an mansaw ye an mɔkɛw ye jango mɔkɛ minnu ye baara kɛ ka kɔrɔ sabu an donna o y'an kunbɛn ni kuranɛ min ye ni ko o yira an na o de ye mɔkɛ ninnu yɛrɛ ye kuranɛ min sɛbɛn ni u tɛgɛ ye o ye fɛnba de ye e b'a jate o waati la mɔgɔ minnu b'u ka baara bila k'a fɔ an ka kuranɛ sɛbɛn olu ye cɛ dɔw ye diinɛ jigiya dɔ ye olu ye o la ni an nana o ziyara bi an b'a dɔn ko an nana mɔgɔbaw de ziyara an nana ala ka jɔnba dɔw de ziyara nin kɛnɛ kan yan o la Konate an b'a dɔn bɛɛ b'a ka jɔyɔrɔ dɔn Bamakɔ Konate tɔgɔ ka fɔ min t'a dɔn o man ca mɛ mun na a dɔnna mun sira kan diinɛ ko in sira alhamdulillah ni a kɛra o ye ko an nana o ka dugu la bi ka na nin nɔ ninnu sɔrɔ yan o ti bala an na bilen a ka ca la sabu mɔgɔba o bɛ bɔ belebele dɔw de la alhamdulillah ni an nana sɔrɔ a mɔkɛw bɛ tan a faw bɛ tan ka alimamiyaw kɛ ka tila ka dugutigiyaw kɛ a faw fana fo kana se olu ma o sira kelen kan o la an b'a ye k'a fɔ ko a bɛ nɔfɛtugu dɔ de la alhamdulillah karamɔgɔ ko n'a sera yan k'a ka foli kɛ tunaka bɛɛ ye a dugutigi ka fara a maabaw bɛɛ kan ko k'a ka foli kɛ kɛnɛ kan yan alhamdulillah an b'a dɔn ko nin de ye sira ye an bolo an bɛ ala sɔrɔ ni sira min ye ni o de ye k'a dɔn ko mɔgɔ ka fisa ni mɔgɔ ye k'a dɔn ko maaba ko bɛ yen ani ziyara ninnu ni ninnu danya n'an bolo a bɛɛ de bɛ tiɲɛ nka ka ninnu to yen ni o ye an fa ninnu yɛrɛ ka wulikajɔ ye an b'a dɔn ko sini mustakbalu ko a bɛ mali ye sini nata ɲuman k'a bɛ jamana in ye sabu olu ka wulikajɔ ka nin de sabati mɛ a sabatilen ye mun ye o de la n y'o de fɔ n ka kuma la sisan an bɛ ka na minnu ziyara
ayi amana fɛn ɲini o fɛ an m'a f'u ye u ka fɛn k'an ye yɛrɛ sabu an y'a dɔn u tɛ se ka fɛn kɛ o de la u dan filɛ nin dayɔrɔ in na mɛ an y'a dɔn u ye min k'o ka ala ye min bɛ se ko la n'o ye ala ye olu ye min kɛ kama ni a fɔra o ala ye n'o hɔrɔma ye ala fana bɛ sɔn o ye wulibali ye o la an bɛ o de la ziyara in kɔrɔ ye di ko kana dugawu kɛ minnu dalen don u ye ala ka hinɛw la ani u ye min kɛ u ka ala ye ala ka ko kama anw yɛrɛ ka diɲɛ ni lahara ala k'a ɲɛ ne de ye an sigikun ye wa puis an b'a dɔn sabu munna an bɛ to ka jɔ nin yɔrɔw kan ziyara kɛra shiriku ye a kɛra kafiriya ye ko su de bɛna bato mɛ u k'a dɔn ko ŋaniya min bɛ anw na o ye nin de ye wa foyi tɛ se k'o bali sabu kira Muhamadu Mustafa ni nɔdegeli don a bɛ ye ale de la kira Muhamadu Mustafa de tun bɛ taa kaburu yazura sabu a yɛrɛ ko ten kuntu nahaytukum an ziyarati al-qubur ala fazuruha fa innaha tuzakkirukum al-akhirah wa tuzhidukum ad-dunya ne kun ye aw bali ka bɔ kaburu yazura la n ko a kana yazura mɛ kira kun ye mɔgɔw balala mun na sabu o don kama arabuw fɛ yen laada de kun don a tɔgɔ ye di sukasi de tun bɛ kɛ tari ma faamu ni ye ha ni o de ye ka taa kule kaburu la kira ye o kɛcogo man ɲi kira ye balili kɛ ka bɔ a la mɛ kira tilala ka na fɔ o kɛra ka kɔn silamɛya faamuli ɲɛ mɛ kuma min na silamɛya nana faamu kira ko ne kun ye a bali k'a ka kaburu yazuraw to yen nka bi a y'a kɛ mun kama sabu silamɛya dɔnna a bɛ mun sabati aw la ko a bɛ lahara a bɛ o dayɛlɛ aw ye a b'a ye a yɛrɛ b'a ye k'a fɔ minnu dalen filɛ don dɔ la an yɛrɛ bɛ se yan a bɛ lahara a b'o jigin aw kɔnɔ a bɛ saya jigin aw kɔnɔ o la a b'a labɛn k'a kɔnɔ wa puis a bɛ diɲɛlatigɛ nege bɔ aw la wulibali don n'i ye setigiw dalen ka fangatigiw dalen ye k'a fɔ ko se kun b'u ye don dɔ la mɛ yɛlɛma kɔfɛ ala ka waati selen ko o filɛ o dali la hakilima bɛɛ kan ka miiri ye wa kafa bil mawti wa'iza saya wasara wajuli ye o kɔrɔ nin kɛnɛ ninnu miiri kɛnɛw don taasi kɛnɛw don dugawu kɛnɛ don ka ɲɛsin an ka maaba ninnu ma dugawu ɲini kɛnɛ fɛnɛ don ni o hɔrɔma ye nin kɛnɛ ninnu kan an b'a dɔn an ka hamina ko ala tɛ sɔn fiyewu k'a kelen bi yan wala Konate yɛrɛ an b'a fɔ k'a barikada ni nin bɛɛ ka bɔ Bamakɔ bi an ka karamɔgɔba ninnu an faw o bɛɛ ka déplacé bi ka na ale nɔfɛ yan o bɛ dépend ale yɛrɛ de jogo la o bɔra a yɛrɛ jogo la yɛrɛmajigi min b'a la yɛrɛ dɔgɔya min b'a la o bɔra o de la o la hadamaden maaba i ka taamasiyɛn fɔlɔ o y'i ka yɛrɛ dɔgɔya ye o la an bɛ a fɔ k'a waleɲuman dɔn ni o ye ka tila ka dugawu kɛ ani u ka du bɛɛ ye ko yarabi du ninnu ala ka sabati hali bi u mɔkɛ ninnu u ye jɔyɔrɔ minnu ta ala ka u yɛrɛ kɛ o tabagaw ye ala ka n'u hamu nɔgɔya ala k'an sago d'a ma labanko ɲuman bɛ ala bolo yarabi ala k'o nɔgɔya an bɛɛ ye ala k'an n'aw kɔrɔta ala k'an n'aw wasa ala k'o k'a ka alaya kama ni ala kira hɔrɔma ye sɔla muhammad tuna ziyara kuncɛla nin cogo in na tantɔ an bɛ alaw taala deli duwawu minnu kɛra ani ziyara min kɛra ala ka u jaabi an ye Haidara donga ka fusani sanu ni wariye donga